Galondi segati ebe tenya welela fala kachide me. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela fala kachide me. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela fala kachide me. Tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala kachide me. Tenya welela saraka jubu bomori tenya welela. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي على تنوكا على ولي من دوكا كسي النمد الله تعالى في أكوكي أكجوك سنمانكا محمد المصطفى أني أصدنيو أنا كصحابة nyumo ka awfo ka wale nyumondo awfungu fedi sogole mbana ni wati na maliko no fuka tase maliko ka andama ala abe afanyana akakuma kansan man konnana ka fo ale ala be tubi jonde fe wa ale ala be mogosan mon fe ni kuma ka imbi an lashu ka ke saniya kan ka sangani ode fe mi ko ka je junior sanwosa ube seminaire babuluda ni nyine bena bara inta ku flana ma ka be février kalo ma samba fla ani muka ani woro bangoni jengne bugula Jamiatu Ansar Dinil Islami Jabalala bara nu bela jelen kera Sumaila Tarawele ale ka bonya kono ani Madame Jallo Bayi Kulubali ale de kunye kene ndimbai. Alhamdulillah bara nyire anu dona ni alquran sanma kala ni anga je anga surale unyamada fankihu ma tawbalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa rubaa فإن كفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا ambiyan bibi ka ɲɛfɔ aw ɲɛna ko kura tɛ aw ma ka da kan sama la n'anw ye wari fɛn fɛn min sɔrɔ san kɔnɔ an saden bɛ dɔ sɔrɔ o bɔlen kɔ yen nɔ aw fɛn fɛn min bɛ yan nɔ a ka ca la mɔgɔ caman tɔgɔ sɛbɛnnen don nka u tɛ k'a labaara ka na bi k'a hakili lajigi kɛ k'a fɔ ka bɔ daminɛ ka se bi ma ko kokoro farala sama kan wari ta ani wari bila de don don o bɔlen kɔ yen an mago ɲɛ fɛnmisɛnnin caman bɛ sɔrɔ a sanfɛ crédit bɛ san ji bɛ san i sago bɛ sara canal bɛ yɛrɛ abonné Malivision bɛ yɛrɛ abonné ala bɛ se ka sanni kɛ n'a ye an ka dɔgɔtɔrɔsow la aw ka tigiw bɛ sara an ka pharmacie la tigiw bɛ sara an ka kɛnɛya bonda caman bɛ yen nɔ n'aw taara yen nɔ sarali bɛ se ka kɛ n'a ye n'o tɛ 4,000 ni 900 bɛ se k'o de sara sama sɔnna ka don maliyɛnw fɛ k'i bolo don o la o warimisɛnnin o tɛ tigɛ aw kun tuguni an b'a sokɔnɔ bɛ to k'a fɔ ko sama yɛrɛ lawulila de walasa ka anw baw fana k'aw kɛ baaramusow ye ka da kɛ i b'i ka wari bilalen k'a kɔnɔ wari bɛ lasago ni wari lasago la i bɛ baaramisɛnnin dɔw kɛ n'o ye crédit sanni sama bɛ farakanni dɔ di ma o farakanni o don dɔ la k'i bɛ se k'o kɛ ka garijɛgɛ kɛ boloma dɛmɛ o bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ yen nɔ k'a ka kɛ wari marayɔrɔ ye ka da kan n'i ye wari bila a kɔnɔ ni mago jɔra la don min i b'a labɔ nɔgɔya la an bɛ baara kɛ a b'o kan Kokajɛ junior n'o fara dɔrɔn an hakili bɛ jigin kokajɛ de la bɛɛ saya wale o bɛ se ka sabati alisilamɛ musow la u ka denbayaw kɔnɔna na o bɛ se k'u ka furusɔsigiw kɛ i n'a fɔ alisilamɛya diinɛ a ye an yamaruya n'a ye cogo min na muɲu ani sabali o bɛ se ka sabati alisilamɛ musow la denw lamɔko ɲuman i n'a fɔ alisilamɛya diinɛ bɛ a laɲini nin bɛɛ lajɛlen hakili ɲuman a n'a sababu ɲuman an b'a Hayidara Aisha Kulibali alhamdulillah kɛnɛ in kɔnɔna na kokajɛ junior u bɔra ka ɲɛfɔli kɛ an ye hakilina min yɛrɛ u bila sigi na ani baara ani laɲini min bɛ u la u bɔra k'o caman walawala kɛnɛ in kɔnɔna na. O la bi thème mun bɛ ne bolo thème jan tɛ thème surumani an b'a tigɛ ka kunkurunin dɔrɔn de di ka sɔrɔ ka aw yɛrɛ bila k'aw ka taa baara kɛ thème in kan ne bɛ n'o de kɛ bi o la baara in laɲini ye jumɛn ko an bɛna conférence mun kɛ ne ka thème bi jumɛn kan ko bogotigininw ni réseaux sociaux bɔlɔlɔ sira bogotigininw ni bɔlɔlɔ sira ne bɛna kuma o de kan o la ne tɛna kuma jan fɔ dɛ ne bɛna aw yɛrɛ de bila baara la aw yɛrɛ de bɛna taa baara kɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko bɔlɔlɔ yɛrɛ dabɔra min kama n bɛna taa aw bila o de la o la ni conférence
Comme enseignant mana quelqu'un kono bado ko nyani kano bara kono tu dois prononcer l'OPO objectif opérationnel oye jume bara ele laini jume mi fe ni klala bara ina laini jume bi ko fe jume ne kana ke par exemple ne bina kuma réseau ka ni kuma ko fe dem seni kelengelen be kanga mudo réseau la ni ko fe dem seni be kanga réseau kololodo ni kofe dem seni be kanga réseau nafa do ni kofe les sons donnés ni dem seno an kanga jabo tire ko ke évaluation e no e blasirale bololo siraka kuma imina bolinika ola ni internet era taka laje anana munde kama no de finya na nana ka kuna fonia de di teliala ka sega mogo ka nyo kuna fonia walima ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka échanger walima ka ɲɔgɔn ye walima ka baro kɛ walima a ka dilanni kɛ a kan sabu n'i ye réseaux sociaux ta k'a lajɛ dilanni baden de b'a kan a baden a caman o la n'i y'a ta k'a lajɛ a sugu ka ca réseaux sociaux n'i y'a ta k'a lajɛ Facebook b'a kan Instagram bɛ yen Snapchat bɛ yen ka fara WhatsApp ka TikTok be ana ɲɔgɔn caman nin bɛɛ bilasirali ye mais aw denmisɛnninw aw bɛ se ka nin nafa bɔ cogo di tanti Aisha Kulibali madame Haidara ale de ye kokajɛ sigi ka mɔgɔkɔrɔbaw ka se ka anw ka du bi ɲɛ anw bolo cogo di n'i ko mɔgɔkɔrɔba ka du ka ɲɛ a bolo o fɛnɛ ti ɲɛ fo den lamɔcogo ɲuman ye mun ye o ka yira i la o b'i dɛmɛ o de hokumu kɔnɔna na an ba tanti Bayi ale n'a tɔw farala ɲɔgɔn kan ka junior créer pour que den ninnu ka lamɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min ka anw denmansaw dɛmɛ u ka lamɔ na n'an dun y'a ta k'a lajɛ bi den yɛrɛ ka tiɲɛni fanba a bɛ réseaux sociaux de kan sabula an y'o de fɔ n'i ye den ka mara ta k'a lajɛ mara sigiyɔrɔma 4 den ka marayɔrɔ ye mara sigiyɔrɔma 4 dɔw y'a kɛ 3 ye mais dɔw ye 1 fara kan k'o yɛrɛ ka girin n'a bɛɛ ye den ka mara fɔlɔ ye jumɛn mara min bɛ di a ma du kɔnɔ mara min bɛ di a ma du kɔnɔ a kɛra mansaw ye o a kɛra ba kansinamuso ni ba sinamuso ye o a kɛra ni minnu bɛ loyer la o a kɛra sigida ye o olu bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka den lamɔ du kɔnɔ o ye den ka mara fɔlɔ ye o de ye mara base ye o yɛrɛ de y'a suma ye den ka marayɔrɔ filanan o y'a ka kalanyɔrɔ ye n'o y'a ka école ye a kɛra médecin o a kɛra écoliso o ye den ka kalanyɔrɔ filanan ye école maître kan k'a yira den na ko k'i bɛ se nin na kana sɔn école maître k'a fɔ denmisɛnnin ma ko e tɛ kɛ foyi ye k'e tɛ kɛ foyi ye kana fɔ denmisɛnnin ma n'i ma farati k'a fɔ parce que n'i ye kumakolon fɔ denmisɛnnin ma a bɛ salaya kɔnɔ i ka école mana kɛ vori ye cogo k'a ti ko dɔn a fɔ a ye ko n ye école dɔ dernier kɛlen baarakɛlaba ye jamana kɔnɔ voilà première de la classe n'est pas la première de la vie jamais au contraire i b'a sɔrɔ classe kɔnɔ fɛnw bɛ traité ka di min ma ni Ala ma fara kan o de bɛ k'aw ka ɲɛmɔgɔba in de la chance de ye k'o ye garisɛgɛ o la maître kan ka écoleden ka a ka intelligence ka su ka kɛ o développer kan sabula intelligence kodɔn bi hadamaden bɛɛ la don dɔ la ne ni tonton dɔ bɛ baara la o y'a sɔrɔ chinois an bɛ ka chinois chaîne dɔ de lajɛ chinois bɛ ka kɔn dɔ de dilan nuage la kaba nɔgɔ la a dulonnen don sani dugu cɛ ne ko n ko Ala ye dɔnni di chinois ma ne tonton ko Ala ye dɔnni min di farafin ma a m'a di danfɛn ma ko mais anw y'a dɔnni min b'anw na anw y'a to yen a ka sunɔgɔ ko minnu y'u ta lawuli olu de bɛ ka diɲɛ mara sinon n'i y'i ta lakunna a bɛ fɛn kɛ i ma sigi n'a ye. An bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma sitanɛ min kɛra yɔrɔma jan fɛn ka bɔ Alahu subahanahu wa taala ka nɛɛma la an b'an sinsin ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi a lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi o kɔfɛ an b'aw fo ni alisilamɛya foli ye k'aw fo ni kelenya foli ye k'aw fo ni badenya foli ye foli ma kusa ni foli min ye alijinɛ kɔnɔdenw ka foli ye
n'o de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. O kɔfɛ ne y'aw balimamuso o n'aw denmuso o n'aw ka kalanden ani aw jɛɲɔgɔnmuso maa mariko ka bɔ Bangoni Jɛgɛnɛbugu la. Wulada in na ne bɛna kokajɛ historique de fɔ aw ye n'o ye kokajɛ sigicogo ye. Kokajɛ ye hakilina ye, hakilina min bɔra an ba yɔrɔ Madame Haidara tanti Aisha Kulubali. Kumana min na anw baw kun kunfɔyɔrɔ dɔgɔyara, kumana min na anw baw kun tɔgɔmayɔrɔ dɔgɔyara, kumana min na anw baw kun kɛra kɔnɔ sigi jirintan ye. O wagati tanti Aisha ye wulikajɔ ba de kɛ ni ka se ka musolakaw fara ɲɔgɔn kan walasa ka hakilisigikanw bilasiralikanw k'o di anw baw ma, ka jigisigi ani lafiya ani sutura k'o d'u ma u ka furusow kɔnɔna na. O kɔfɛ an ba tilala k'i sigi k'i miiri k'a lajɛ ko n'i mago bɛ mɔgɔkɔrɔba ɲuman na yɔrɔ o yɔrɔ f'i ka denmisɛnnin ɲuman de dilan yen nɔ. O de la a nana Kokajɛ junior sigi sen kan en 2014. Kokajɛ junior sigi kun tɛ fosi ye fo ka se ka anw mansaw dɛmɛ u ka mara kɛcogoya ɲuman na. Sabula bamananw b'a fɔ cogoya min na ko denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ de, n'i y'a mɔ cogoya min na a bɛ ten tɔ de, a bɛ ja ten. Anw dun ye sini baw de, an ye sini cɛlasigimusow de. Sini lamɔ bɛna to anw de ka bolo kan. A ka ca Ala fɛ ni anw wulila ni lamɔcogo ɲuman ye anw yɛrɛ ta kɛli o ti anw kamana gan. Sabula an ma deli k'a ye fɔlɔ fiyewu k'u ye maa dɔ denmisɛnnin kunkolo tigɛ ka bɔ yen ka na maakɔrɔba kunkolo sigi o tigi kunkolo da la. Mɔgɔninfin n'i mɔna cogoya min na i bɛ wuli ten tɔ de. Kokajɛ sigilen 2014 anw kalanbaga fɔlɔ a fɔlɔfɔlɔ dɔw ye Madame Elbe tanti Ami Tarawele. An ka foli belebeleba b'a ye nin kɛnɛ in kɔnɔna na. Fo ka taa se Tani Mariam Kulubali ma an ka foli belebeleba b'a ye. Ani Tani Bayi Kulubali an ka foli b'a ye. Tanti Asimaw an ka foli b'a ye. Tanti Mami an ka foli b'a ye. An tɛ se ka bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ sɔnɔ an bɛ don dɔw gasi la. Aw an ka foli bɛ an kalanbaga bɛɛ lajɛlen sabula ninnu de b'u ka ciw bila k'u ka baaraw bila. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sisan ye ɲaŋuma ye kow ka ca bɛɛ nɔfɛ mais u bɛ jɛ u ka wagati dɔw de kɔ ka tugu sigi ka anw kalan. An b'a fɔ ko Ala ka an n'u sara, Ala k'a kɛ an n'u ye alijana sara ye. U sara ti anw denmisɛnninw bolo dɛ, u bɛ min fɛ tigitigi yarabi an ma, an b'a ɲini Ala fɛ n'a ni Ala ta bɛ bɛn Ala k'a nɔgɔya an n'u ye. O kɔfɛ an ba ma da Kokajɛ sigili ma k'a bila ten, Kokajɛ junior sigili ma k'a bila ten tɔ. A nana thème ba 5 k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o choisi k'o di anw denmisɛnninw ma. Thème fɔlɔ o ye éducation ye n'an ko a ma ko mara, dɔw ko ko lamɔ. An bɛ wagati min na bi bi in na mara kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen kamana gan, diɲɛ bɛɛ bɛ kulo la ko mara tiɲɛna. O de la an ba ye éducation kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ anw Kokajɛ junior ka thème fɔlɔ ye. Sabula anw de ye sini marabagaw ye. N'anw ka mara ɲɛna i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na sini ta tɛ gɛlɛya. Thème filanan o ye sanuya ye. Aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'a fɔra ka ban dɔrɔn ko Kokajɛ mɔgɔw hakili bɛ jigin mun de la? O ye sanuya ye. Mɔgɔw hakili bɛ jigin sanuya de la. Wa sanuya nafa ka bon an ka société kɔnɔna na kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw minnu ye npogotigininw ye i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min anw de ye sini baw ye. Ni muso sanuyara a bɛ se k'a cɛ la sanuya. Ni muso sanuyara a bɛ se k'a den la sanuya. Ni muso sanuyara a bɛ du kɔnɔna sanuya. Ni muso sanuyara hali jamana kuturu muso b'a sanuya. O kɔfɛ an bɛ diinɛ min na n'o ye silamɛya diinɛ ye o ɲuman tɛ kɛ ni sanuya tɛ. Sabula Ala ka sanu a bɛ fɛn sanumanw dama dama de fɛ. N'i y'a jateminɛ k'a lajɛ tile kɔnɔ an bɛ seliji ta siɲɛ 5 pour que ka se ka an yɛrɛ lasanuya. O ko tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ janaba ko pour que tuguni ka se ka an yɛrɛ lasanuya. Jaja silamɛya ɲuman tɛ se ka taa sanuya kɔ anw ba y'o fɔ a ye. An ka thème sabanan o ye anw npogotigininw ni an ka diinɛ ye. A bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ ko n'i ma kɛ musokɔrɔba ye k'i tɛ se ka diinɛ baara kɛ. Tanti y'a fɔ anw Kokajɛ junior ye ko i b'i ka npogotigiya ɲuman kɛ ka tila k'i ka Alako ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn k'a kɛ ka sɔrɔ i ma don Ala tanama kɔfɛ ka sɔrɔ i ka npogotigiya ma tiɲɛ i bolo. Thème 4 o de ye éducation. I bɛ éducation min sɔrɔ depuis ni i ka npogotigiya daminɛ fo ka taa se i cɛlasigi wagati ma. Npogotiginin kan ka mun de kɛ? Npogotiginin man ka mun kɛ? Npogotiginin kan ka don da jumɛn fɛ? Npogotiginin man ka don da jumɛn fɛ? O ye anw ka thème 5nan ye. O bɛ walawala anw ye an ka Kokajɛkɛyɔrɔ la. K'a daminɛ i ka npogotigiya daminɛ wagati fo ka taa se i ka cɛlasigi wagati ma. O kɔfɛ an ti bɔ kuma kɔnɔna na n'an ma an ka parrain fo n'o ye Ismaël Tarawele. Wallahi an sera a ma k'an ka bonya d'a kɔrɔ.
aya mine na bolo fly aya nga kota ka yanga ka sero la ala on demsani kuntaro ka nga ko na serum ami dugo ka ya ala ka nasara ko aya minke on demsanu yi asumale no ashima aga do nga fo ko demsani e mo motade ni e min ka kono ana ore be korobe tonta Ismail ante nyina iga bunya ko fo ka ta fo ko min kera o ko fe ami tanti bayifo no ye maram jalwe ole anga mareni ni kene mareni an willa shu tanti bayi banko an willa kile tanti bayi banko tanti bayi foli belebele bayi tai ini den lado den banyuma ale de ba shimbo a denw da ka do wal denw da on wa se ni foshi e tanti bayi ma na ma minani a bolo filai an ga foli belebele ba bayi o ko fe an te se ka bo kene kono na ma nga sababu nyuma fo no e basan de ani ba madan de turangelen sisanfa Asedi Chef Ousmane Madan Haidara foli bi anaka demaya bela jele anaka sotigi muso bela jele kelengerani ana tanti Aisha Kulubali ami ale de ka kene ka uladaina sino dante karamgo ka demaya la karamgo ka demaya joleno ansaru ni ansaru dewnye jigimi alan kira drone bado on tina se ka foshi fo awe yanno ola anga foli bai o ko fe amanga ni kono kenen ko gorodo mbaga fu no e sama mone foli belebele babaye tebini an baw fo ka taa se an yɛrɛ ma ma mɔnɛ bolo bɛ an kɔrɔ an bɛ dugawu kɛ sankɔrɔta bɛ ala bolo ala k'a da n'an ma hakɛto bɛ kuma kan sol ala muhammad. Mesdames et messieurs du groupe Kokadje, messieurs les parrains de la cérémonie, monsieur Soumaïla Traoré, mesdames la marraine de la cérémonie, madame Diallo Tanti Bayi Koulibaly, mesdames et messieurs des différentes associations présentes ici, distingués invités, à vos grandes et qualités respectives, bonsoir. Je me nomme Adjara Sangare. Je suis devant vous aujourd'hui pour vous parler l'historique des Kokadje. L'idée de ces Kokadje vient de notre mère, madame Haidara Tanti Aisha Koulibaly. Au moment où nos mamans étaient dans l'inquiétude, des espoirs perdus, c'est en ce moment que madame Haidara Tanti Aisha Koulibaly, pour réfléchir, pour mettre en place une association qui s'appelle Kokadje, pour rassembler les femmes afin d'avoir la paix et la cohésion dans leur foyer. Après, la maman Bonheur s'est pensée aussi à nous les jeunes filles pour dire que les jeunes filles d'aujourd'hui sont les mamans de demain. D'où vient la création du Kokadje Junior en 2014. L'objectif de cette association Junior est d'accompagner notre maman, l'islam, l'hygiène des jeunes filles afin d'avoir une monde binaire en islam. Comme on le dit, éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Les 5 thèmes du Kokadje Junior sont éducation, hygiène, la jeune fille et l'islam. L'éducation des jeunes filles de l'âge de la puberté jusqu'au mariage. Savoir-vivre social. Mesdames et messieurs, nous terminons sans adresser nos sincères salutations et remerciements à notre guide incontestable, Ashed Chérif Ousmane Madan Haidara, par son soutien, ses conseils jour et nuit, ainsi que toute la sainte famille chérifienne. Nos sincères salutations et remerciements vont à l'endroit de notre maman Bonheur, Madame Haidara Tanti Aisha Koulibaly, ainsi que tous nos mamans de la famille chérifienne, Madame Haidara Tanti Diara Tungara, Madame Haidara Tanti Fatmata Traoré, Madame Haidara Tanti Alima Koulibaly. Sans oublier la salutation et remerciement de nos infatigables encadreurs. Vive la famille Chérifla, vive l'Ansar, vive Kokadje, que la soirée soit belle, je vous remercie. Donc, au bout de la année, un chaman be un fourlé na façon de un fourlé ni la céline nous la met à dos. Mais il t'a soro ya soro un erreur do kanga furso kono. Donc, on a un sigi ka miri ka faramba yere ka klila kanka. Dem seli nous kerengere. Uta u blasra ina fu yere afotuga mina. Kadaka dem seni ay femi. Iti to ala ka mo korba do mais baby to mo korba ala ka dem seni do puisque i bora strafe. Fen do be na yi soro ga nyana ma yakono hali ni nimisara a erreur do te réparer blé. Donc la mi est en sora ama nyini fio o ga andi nu soro. O de la anyu franyo nga ka u fanani ke u damata kuye ne ku wele ko Kokadje Junior ama dabo foshi kama yani u ka furu u yansar de on e folo u ga do ka foko an jigi bi u ka surtout an wa taga bolo bazele no jogo nyima yani ga an karambo usra de do an koro
o la différence ka do olu ni kɛnɛma denmisɛnninw yɛrɛ cɛ fɔlɔ ye cogo la n'o ye sutura yɛrɛ tali cogoya ye ani u yɛrɛ ka mɔgɔkɔrɔbaya cogoya la ani fana an man jigi da u kan u ka se ka sérieux ta kalanko la u k'a dɔn k'a fɔ ko kalan de bɛ mɔgɔ mun nafa ko kalan de bɛ mɔgɔ kɛ fɛn bɛɛ ye donc pour que différence ka créer u ni denmisɛnnin tɔw cɛ o fana ni kɔfɛ muso ye labɛnfɛn de parce que cɛlasigi filɛ nin ye tile kelen ko tɛ et puis fɛn caman b'a kɔnɔ min ka gɛlɛn o la an y'a kanu k'olu labɛn k'olu préparer yanni o den ninnu cɛ o don cɛ u ka se k'a bilasira ka sabati yanni o don cɛ o la n'u furula u ka se k'a sutura u ka furu kɔnɔ u ka se k'a furu yɛrɛ a ka nɔgɔ y'u bolo quoi donc an bɛ Ala fo o yɔrɔ la k'Ala barika da denmisɛnnin ninnu an ye fɛn fɛn f'u ye u tɛmɛna bɛɛ lajɛlen kan kun fɔlɔ minnu b'an bolo n'a y'olu kalan k'olu former wallahi a fɛn fɛn furula an bɛ waso n'a bɛɛ lajɛlen a bɛɛ sabatira a sigiyɔrɔ la a bɛɛ cɛlakaw bɛ ka waso n'u ye a bɛɛ cɛw ye dususuma sɔrɔ u ka sigiyɔrɔ la o la an ka laɲini sabatira donc an minnu y'a daminɛ ni olu ye n'o ye kɔrɔ ninnu ye ka se ma yɛrɛ ma ma mariko ka fara koso ba kan ni maramu jayi ninnu o n'a ɲɔgɔnna caman jɛnatigɛ kow cayara an yɛrɛ la kow cayara donc an yɛrɛ ye relais don u bolo u yɛrɛ ye relais ta ka fara baw nana ba tɔw nana u ka jɛ denmisɛnninw b'u ja ba dama dɔrɔn de b'u bolo i n'a fɔ u y'a fɔ cogoya min na Bayi Asumaw ni Mami ka fara o n'a ɲɔgɔnnaw caman kan a ka direct ka ca Jelikaw Jara bɛɛ de b'a la bɛɛ de y'i seko kɛ an ba ko n'o ye tanti Aisha ye ko yɔrɔ o yɔrɔ n'an bɛna kuma saniya kan an ka segin an ka walanda kitabu kɔnɔna na saniya bonda ye 6 ye a fɔlɔ k'i dusukun saniya ka bɔ hasidiya ani bɛnsɛngɔniya ma a filanan k'i nɛnkun saniya ka bɔ mɔgɔkɔrɔfɔ ani nkalontigɛ ma a sabanan k'i kɔnɔbara saniya ka bɔ haramu ma a naaninan k'i farikolo saniya ka bɔ janaba nɔgɔ ma a duurunan ka selifini saniya a wɔɔrɔnan ka seliyɔrɔ saniya depuis nin yɔrɔ in na i b'a dɔn ko Ala subhanahu wa taala min y'an da ale bɛ ka sanu wa ale bɛ fɛn sanumanw de fɛ sanuya donna kitabu la an b'an jija an bɛ sanuya waleya an ko ka ja denmisɛnninw an minnu ye sini ɲɛsigi ye sini furumuso sini baw an k'an jija an ka sanuya kala depuis an ka sokɔnɔnaw na k'an mansaw dɛmɛ u ka sanuyaw baara la sokɔnɔna furan b'o la minɛnɔgɔkow b'o la ɲɛgɛnkow b'o la kɛnɛmana furanw b'o la ka d'a kan n'an y'olu dɛmɛ o la an bɛ an mansaw duwawu sɔrɔ an bɛ tila ka kɛnɛ an ka sanuya ye mɔgɔ minnu b'a fɔ ko ne bɛ n ta in to yen ko ne taara n sigiyɔrɔ la ko ne bɛ sanuya ye ayi o tɛ se ka kɛ diɲɛ fɛn fosi tɛ yen nɔ ko min bɛ se ka karaba n'i ma dege ko la a tɛ karaba tile kelen ko o ko n'i y'a mɛn ko karisa sera ka nin ko in kɛ a m'a karaba depuis a fitinin a n'a wulila o de bɛ to i la fo ka taa se yɔrɔ ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an denmisɛnnin caman bɛ yen an mansaw bɛ kuma an fɛ k'an k'an ko joona surtout an bɛ jamana min kan n'o ye Mali ye kurantigɛ de b'an ka jamana in na an tɛ sɔn ka don ɲɛgɛn na joona i b'a ye su bɛ ko kumana min na an bɛ wuli an bɛ boli ka don ɲɛgɛn kɔnɔ an bɛ don dɔrɔn an bɛ bɔ an bɛ don an bɛ bɔ an tɛ se ka kɔ ka jɛ Ala ni jatigɛ ni siran banna o ɲumana ye min ye an bɛ don joona walasa an ka se ka an ko kotogo nafama la an b'a dɔn an bɛ sanuya cogoya min na e bɛ don e bɛ boli ka bɔ e bɛ bɔ e bɛ na gɛrɛ mɔgɔ min na hali n'a tigi m'a fɔ a ɲɛna e b'a dɔn e ti ko ka jɛ e kolonkolon kasa b'a tigi tɔɔrɔ a tɛ se k'a fɔ e ɲɛna mais i kɔni y'a tigi sɛgɛn wa jurumu b'a kan na fɛnɛ n'an donna ɲɛgɛn na an ka an jɔ an dɔgɔyɔrɔw la an k'olu ko k'olu cɛ k'an janto an kunsigiw la an ye musow de ye an kunsigi ka ca n'an ye kunkolo ko an kana girin ka disa don a la an b'a to fɔlɔ kunkolo ji ka ja ni kunkolo ji jara kumana min na an bɛ disa don a la o b'a to kunsigi yɛrɛ ale kasa ti bɔ an b'an janto an senkɔrɔlaw na surtout npogotigininw an ko ka ja denmisɛnninw an kana to togo si la an sen pɛrɛnnen ka ye npogotigi ni sen pɛrɛnnen o tɛ daluya ye an k'an janto an senkɔrɔlaw na k'an senw tereke k'a jɛ sen terekera awɔ ni e sen tereke a jɛra mais i kana ɲinɛ i sen sɔnni fɛnɛ kɔ i b'i jija i bɛ sen sɔnni in tereke fo k'a jɛ n'i ye kotogo ɲuman sɔrɔ kokajɛ kɛra awɔ ne kora ne jɛra
mais o t'a bannen. Wula in na ne bɛna kuma thème min kan o de ye k'a daminɛ kabini npogotigini ka npogotigiya daminɛ wagati fo ka taa se a furudon ma sabula wagati min na a wagati ka gɛlɛn kosɛbɛ an npogotigininw bolo ni mɔgɔ ma sɔrɔ ka kuma an fɛ a wagati la fili caman bɛ yen an bɛ don o kɔnɔna na ni npogotigini bolo donna ji la n'an b'a fɔ a ma ko kalo labɔ fɛn jumɛn de bɛ wajibiya i kan a ka kan i k'a ɲini k'a dɔn fɛn min filɛ ne na nin ye a bɛ tile joli de kɛ n na dɔw ta ye tile 3 ye dɔw ta ye tile 4 dɔw ta bɛ se semaine 1 ɲɔgɔnna ma n'i y'i ta ɲini k'a dɔn o dɔnnen kɔfɛ i bɛ tila k'a ɲini k'a dɔn fana fɛn filɛ ne na nin ye a nana nin kalo in na kalo kura a bɛ na ne na wagati jumɛn i b'o fana ɲini k'o dɔn sabula an bɛ npogotigini caman ye bɔlɔnkɔnɔnaw la sugu siraw la ekɔlisow la u ka fini bɛ tiɲɛ u t'a dɔn fo mɔgɔ ka sɔrɔ k'a f'u ɲɛna ko karisa i ka fini tiɲɛna o bɛ sɔrɔ mun fɛ o ye jateminɛbaliya de ye i kan ka fɛn minnu jateminɛ k'a dɔn ni m'olu ɲɛɲini o filiw b'i sɔrɔ olu bɛɛ de bɛ fɔ anw ɲɛna an ka kobajɛkɛyɔrɔ la i kan ka jateminɛ nin cogoya in na a bɛ kɛ nin cogoya in na n'i y'o dɔn o la a tɛ cu i kan ani kalo labɔ la an kan ka sanuya jumɛnw kɛ o wagatiw la sabula fɛn min na a kasa ka bon kojugu ni m'i janto sanuya la o wagati la mɔgɔ tɛ se ka gɛrɛ i la an ka hakili to o sanuya ninnu fana na olu bɛɛ de bɛ fɔ anw ye an ka kobajɛkɛyɔrɔ la minnu bɛ finikolo utiliser minnu bɛ coton utiliser kɛcogoya de bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na f'i k'olu bɛɛ de kɛcogoya dɔn o la n'o kɛra i bɛ sanuya k'i to kalo labɔ in kɔnɔna na olu bɛɛ de bɛ fɔ an ye an ka kobajɛkɛyɔrɔ la fo ka taa se an farikolo sanuya ma ka daminɛ an kunsigiw la fo ka na se an sentɛgɔni kɔnɔnaw ma olu kan ka sanuya cogo di i dogoyɔrɔ ninnu olu bɛ sanuya cogo di o bɛɛ de bɛ fɔ anw ɲɛna an ka kobajɛkɛyɔrɔ la n'u ko an ka min to an k'o to ne baw den jigi y'a masa ye ni den gɛrɛlila kuma o kuma ka na kungo f'i ye a ye temps di anw ma a ye temps di anw denmisɛnninw ma n tɛ bɔ kuma na fiyewu fo k'an ka sababu ɲuman fo alimul alama badrul din islahul din nurul din turangɛlɛ sisanfa a seyidi sherif usman madani haidara a bɛ fɛ diinɛ in ka se yɔrɔ o yɔrɔ ala k'a tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen na an denmisɛnninw ala k'an k'an masaw sago ye n bɛ karamɔgɔ hayidara ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la tante ayisa kulibali ale min kɛra an ka sababu ɲuman ye kumana min na an masaw kamana ganna an lamɔ cogo ɲuman na kumana min na taayɔrɔ banna an denmisɛnninw na an t'an don yɔrɔ dɔn an t'an bɔ yɔrɔ dɔn ale y'anw gɛrɛ a yɛrɛ la ka anw bila siratigɛ ɲuman kan ko walasa an ka diɲɛ dilan ka lahara fana dilan an b'a fɔ dante foli min na a filanan an ka ɲuman ka masa filɛ walasa an kana kɛ dangaden a sabanan an kana denw faga sɛgɛn ɲɛsira kan u bɛ gɛlɛya ɲɛsira kan a naaninan an kana don tiɲɛniko dogo ani bangeniya a duurunan an kana nisi bɔ n'a ka hakɛ tɛ a wɔɔrɔnan an kana yatimɛ denkɛ nafolo dun an kana dama ka latiɲɛ an b'a bila ko hakili ka se a labaarali a wolonfilanan o ye basigili ye an ka peseli fɛnw an ka sumali fɛnw an ka janto u ka dafa a seeginan n'an bɛ kuma an ka tiɲɛ fɔ an kana kɛ nkalontigɛla ye a kɔnɔntɔnnan an ka ala ka layiru talenw dafa a tannan an kana tugu sira misɛnnin wɛrɛ kɔ ka nin sira ninnu to yen nɔ a balimamusow n'aw denmusow n'aw ka kalanden mankan k'a jaja wara ka bɔ bangɔni jangilɛkulu o la an bɛ kɛnɛ min kan bi karamɔgɔ y'o de fɔ an ye depuis ansaru in daminɛ tuma a ko fɛn o fɛn ni denmisɛn min y'a ta u bolo la o de ye avenir ye diɲɛlatigɛ ko bɛɛ la o kɛra jamana ye o kɛra dugu ye o kɛra du ye o ni denmisɛnw tɛ ko o ko la o ɲɛta t'o ko la ni denmisɛnw sabatira ko o ko kan o de ɲɛta ye o la sa an bɛ kɛnɛ min kan bi nin ye kokajɛ ingénieur ka kɛnɛ ye o la an kun kɔrɔtalen don nin kɛnɛ in kan an bɛ ala fo ka ala barika da o la waati yɛrɛ tacogo kama dakurunya damadamaw de b'an bolo an bɛna minnu fara ɲɔgɔn kan bakuruba la ni k'o lase ladilikan na an badenw ma n'o ye kokajɛ denmisɛn ingénieur ye an ka foli b'u ye danti foli min na o fɔlɔ ye jumɛn ko le respect et la politesse o y'a fɔlɔ ye a filanan la communication ouverte a sabanan k'o de ye l'honnêteté et la confiance a sabanan a naaninan o de ye l'entraide et la solidarité
a duruna o de le respect les règles a worona l'attitude positive o kuma gan danya woro mena le frayon ga ka kuma o de kan o de la babu yo de fo ko sadi ko demiseni aba ka be comme terrain ani araye sadi bange bawo ye araye di demiseni ye terrain di wa demiseni ko na o sabatira araye kan aw mago be mina aw basro demsen ni sabatira bange bawo nyumanga tasiraka I mago be mina jena tigala I basro ko demsen ko janto la wala kuma fola ye jume ko le respect et la politesse kakaw jija aw mene demsen yi ako jija bonye ani ko to ñon tala sadi bonye ni yira majini o kase ka sabati aw la aw bi yoro sabla aw bi siraminga aw bi duwere dilani siradika ko bange buka aw fana ka jija dem bi se ka dilan cogodi o de la bange buka bara bo bolo de demisen fana bara bo bolo ayaw jija aw se ka bonye ke furu kono cogodi mo be se ki ba bonye furu kono cogodi mo be se ki che bonye furu kono cogodi mo be se ki buramse ni burange bonye furu kono cogodi kayaw jija ka o dem kalan ola demisen aw mun ga ko ka je junior wi kaga o jija o siran ko ka je o min do akoro tanda isa o min irana ayaw jija o ka sabati ko siraw sabula ko indaboro de kama amada banga kulete ngansan a dabura fendo de kama furuso be se ka sabati tugu ko jija ko sirado aw dem koro o ka se ka sabati ko a flana jume ko de la communication ouverte ko bange ba ayaw jija baro nyogonya ani kuma nyonga ka sabati ano demche demisen ayaw jija kwa gere bange bokola anu ka se ka kuma tuma do ni defo ba bange boko chamana bi demba kun fe dro de yere tado furu yere bi ke tum fo demi na sigira furu yere so keneka o do na ba do kale bi na ta furu la wa sara ma fo do furu ko la bange bo we duni ayaw janto la dem ayaw jija ayo gira bange bokola aku lame akona bege telephone fle akona bege konyo ro tagay akona bege denguli ro tagay ayaw bi ay gira bange bokola wati do kono u ka se ka kuma do fo we mi ma ka sini nyesi sabati ko dem we flana ayaw jija communication ouverte au cas sabati ano bange bagawche a savana demain ko de l'honnêteté la confiance ça ayaw jija tleniya ani dana yo cas sabati awla ano bange bagawche sabla e nyambi dena dana yo taka confiance foi taka de pas be feso a blay kuna na tarache solo kleni dina so Dieu hine labole tigani lara hine kerengene tigi o ko fa me son tagati basanu maka nore Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ko fa man fana karamo fo asedi Shérif Ousmane Madani Haidara anaka dema bela jeli ne o bonlam su ano dem su ano ka kalandini Fatma ka trawale ka bo bangon jengde bula nem no kuma fami ka biula dena o e poiri metali ke tanti Aisha Kulubali ka Madame Haidara poi tanti Aisha inigwa Deumba inigwa Sirifidon bela jelemba inigwa Dien bela jelemba no mama internationally inigwa tanti Aisha ere kera jiye muso ere jora muso jigi koro dongele dona amana gelem balaka mimbolo obe bolika kunshi ere ma amana gelem muso laka mimbolo obe bolika kunshi ere ma tanti Aisha ere be ko jigi simi bagay ere be ko akli sigi bagay yala sara furso bisaka sabati agolo chogo mina tanti Aisha ere jora muso ye dongele dona kase ku jigi tugu yala sa wasigi be sega noyo golo chogo mina tanti Aisha ere sababi yala on demsenu me waso an nyogona o chela nanga dine ananjowe tanti Aisha Kulubali I Haidara tanti Aisha e asoro yoro flaberela boro ani sigi yoro ere che kungul langini ka don yala sa be sira mi ga saka sabati chogo mina o de kama yen groupe sigi ko kaje ma da sigi ma mo ko yere e an demsenu fana tangini ga fala ka no ko kaje juniorui amo kene baro ka biula deina nte mo kumbe ngona abadan ndima tonto Haruna Kulubali fo ale mi gala sababu ka tanti Aisha Kulubali dama ala ga bada dali ala ko no ga islam shu bela jeli o ko fe men na baga kelengele na bela jeli fo mi ma mo mi na to soro kana mo shi ta to soro manga pare fo kanga maren fo tanti Baye Kulubali ana ga delegation be ane sama ngone mo ba mu bela jeli fo o mu ne o se mo ko no ko kaga baro bla kana ngani kene fitini ngambulo kene be wula dena amo bela jeli fo mi mo no to soro kana mo shi ta to soro ne o dem so na wa kala ni Fanta Kulubali poen mene bolo bi obe taliga fa ana karamo ka poen ne ba an ne fa ne joran karamo to la bi karamo mi nyogona ti kalande wara bolo fana bolo auna
karamɔgɔ min ye disigosi yɔrɔ di a ka kalandenw ma ka laban ka waso yɔrɔ d'u ma ka da ka wuli ka jɔ a n'a ka jogobaya kan n'i m'a dɔn o si la ne kan bɛ karamɔgɔ ma ale min ka hami a n'a ka jɔrɔ bɛ na ɲɛnɛmaya lafiya bɛ se ka sɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ hɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ani laharata bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ani kɛnɛya bɛ se ka sabati adamadenw farikolo la cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na a ko a ka kalandenw ma k'u ka ala ka so jɔ u y'a ɲininka ko karamɔgɔ ko misiri wa a ko k'a kan bɛ dɔgɔtɔrɔso de ma o hukumu de kɔnɔna la a ka kalandenw ye wulikajɔ caman kɛ an bɛ don min na i ko bi dɔgɔtɔrɔso 35 o de bɛ baara la karamɔgɔ ni e sababu ye adamadenw ka kɛnɛya sira kan wa dɔgɔtɔrɔso caman wɛrɛw bɛ yen minnu jɔliw daminɛna nka o ma ban fɔlɔ karamɔgɔ e ni jɔnni ka kan e min ka hamina ko bɛrɛ i faso ka lafiya ma kumana minɛ dɔnnibaga juguw ni karamɔgɔ juguw wulila kan ka taa faso ci k'a ye muru ta ka marifaw ta ka biso ta kan ka taa faso ci o tuma kelen de la e k'i ka kalandenw ma ko tasuma min wulilen filɛ faso kɔnɔna na ka jisuma manani bila kun ka yala ka kɛ tasuma in bɛɛ lajɛlen ka ni k'a duga ko bawo kira ko kisi nɛmaba ye ko faso kanu ko ye limaniya ye wa mɔgɔ wɛrɛ si tɛna n'an faso jɔ ka d'a ma fɔ n'a bɔra an yɛrɛ la karamɔgɔ e ala ka jɔn kana faso kanu na nka o bɛɛ n'a ta e jugu de wulilen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen ka réseaux sociaux kan k'u bɛ lagosi ni k'e buruja karamɔgɔ an ma jigin u la bawo olu n'u ka denbaya dahirimɛ de b'o la karamɔgɔ e kɛra kabako ye i niw bɛ balo i la i jugu bɛ tila k'u ka denbaya dahirimɛ sɔrɔ i la nin tɛ kabako ye dɔ b'a fɔ ko ne ka nin kuma in kɔrɔ ye di jugu minnu bɛ wɔwɔti la réseaux sociaux kan k'u b'an karamɔgɔ lagosi ni k'a buruja an ma jigin u la bawo olu n'u ka denbaya dahirimɛ de b'o la minnu bɛ k'u su ka bila la olu b'an karamɔgɔ dɔn maa min don nka o b'u tugu de u bɛ ka minnu fana su ka bila la an ma jigin o la sabula aw n'aw ka denbaya bɛ balo o de la bi o de la ne ko n ka kuma kɔnɔna na ko a niw bɛ balo n'a kanu ye wa jugu bɛ tila ka balo n'a juguya ye kabako sirifikɛ ne kan bɛ e de ma bamanan ni ka turankelen sisan fa ne kan bɛ e de ma basi tanga dani sanji ne kan bɛ e de ma karamɔgɔ e kɛra sirabadala kɔnɔba ye n'u tatɔ ma mila u segintɔ u b'u mila cɛ kelen tɔgɔ caman kira laban mɔdekɛ n'o de aseyidi sherif usman madan haidara karamɔgɔ an bɛ dugawu k'i ye diɲɛ don o don ka tila ka dugawu ɲini fɛ e n'i ka denbaya ala k'aw kana ni k'aw kɔlɔsi ala k'anw yɛrɛ kana ni e barika ye sija ni kɛnɛya labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o danna karamɔgɔ ma an tɛ bɔ kuma kɔnɔna na f'an ka sababu ɲuman fɔ n'o ye tanti ayisa ye tanti ayisa e de jɔra anw jigiya kɔrɔ anw denmisɛnninw bɛ lamɔ fɛn fɛn la bi e de jɔra anw jigiya kɔrɔ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka sponsor baw fo n'o ye samamɔni ka parrain fo ka marraine fo hakɛtaw ye kuma na sɔli ala na an bɛ foli di an ka sababu ɲuman ma n'o ye Aseyidi Sherifu Usman Madani Haidara an bɛ foli d'a ma a n'a ka denbaya sanuma an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛn an ba ye n'o ye tanti Ayisa ye a bɛ ka kabako ba de kɛ nin ye mais il faut que anw bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka anw de kungo nɔgɔya ni ala sɔnna diɲɛ fara lahara kan sabu an sigi fura dama ani sisan tɛ an bɛ ka kuma min mɛn an denw da anw tun kan k'u bila sira min kan n'anw ma se k'a bila u bila o kan an ba in bɛ ka an denw bila o de kan k'an musow fana ka an sago ye ni ala ka diɲɛ ye nin ye kabakoba de ye nin ye ala tanu de ye anw bolo o la f'an ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn tanti Ayisa ye k'o fara an karamɔgɔ n'a ka denbaya tɔw bɛɛ lajɛlen kan k'a ɲini setigi ala fɛ u bɛ min fɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka o nɔgɔya u ye u bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ ala k'o kisi o ma ne kɔrɔkɛ ni n kanuɲɔgɔn ani n fa ni n mɔkɛ a tɔgɔ fɔra kɛnɛ in kan yan n'o ye tonton Aruna Kulubali ye tonton Aruna Kulubali a kɔnɔ tun jɛlen don kojugu tonton Aruna Kulubali ye ne bila sira kan hali sisan n b'a hɛrɛ kɔnɔ ɔ n'ala sɔnna diɲɛ bɛ wuli ka n ka denbaya ta hɛrɛ kɔnɔ ne da tɛna se o ma sabu sigi kun tɛ o ye mais k'a ka wale ɲuman fɔ kɛnɛ kan yan a den sigilen ɲɛna n y'a dabɔ o de kama o la k'a fɔ tanti Ayisa ye ko ale bɔra a la ka tila ka na a du kɔnɔ tuguni k'a ɲini setigi ala fɛ hali bi a ka jamakulu ala ka u karaba a ye jamakulu in bɛ sira min kan n'o ye anw ka hɛrɛ ye yarabi ala ka u sabati o kan sabu an ka hɛrɛ don diɲɛ kɔnɔ wa n'ala sɔnna denw na mɔko ɲuman dɔnni bɛ bɔ anw kun n'ala sɔnna an hakili latigɛlen bɛ taa lahara an b'a ɲini ala fɛ hali bi denw b'o sira min kan ala k'o nɔgɔya ye
k'an ka denbayaw kolo k'o d'an ma ala k'o kɛ tante ayisa yɛrɛ hɔrɔma kama kira n'a somɔgɔw hɔrɔma kosɔn salala rasul be an ka foli fɔlɔ an karamɔgɔ la a sheikh Sherif Usman Madani Haidara sinjan ni kɛnɛya ni lafiya ala k'o d'an n'a ka denbaya ma an b'u denbaya an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ sababu ɲuman o y'ale ani a furumuso ɲuman an bɛ denbaya bɛɛ lajɛlen fo ni kɛnɛ kan yan nɔ an kariti dira ma ko Kokajɛ junior wa Kokajɛ junior an bɛ n'o kɛnɛ kan wa n ko ayiwa k'an bɛ n'o kɛnɛ kan n ko ayiwa ni ala sɔnna ma an bɛ a kɛnɛ kan ja nakun b'an na nakun belebele yɛrɛ de bɛ an na walahi ni yɛrɛ ka jugu Kokajɛ min bɛ sigi sani ma wudu cɛ ye nin y'a bɛɛ da lajɛlen de ye ni baraji mɔgɔ t'a dan dɔn n'a fɔra ko nin denmisɛnnin fitinin ninnu k'olu de ka lamɔ bɛ ka dilan nin kɛnɛ kan ta ne mɔgɔ mɔgɔ k'e kɛra dugawuden ye e kɛra mɔgɔ ka kuma lamɛnla ye i ka diɲɛlatigɛ i ka cɛlasigi i ka diɲɛ fɛn bɛɛ bi fili i bolo de ye yan nɔ dɛ i ka fɛn bɛɛ de ladilannen filɛ wula in na ka d'i ma ni ala sɔnna ma k'o sababuya kɛ jɔn ye Kokajɛ musobaw n'o ye bayi n'a ka jama ye n'o ye Amina ka jamaw ye Kokajɛ ɲɛmɔgɔbaw yɛrɛ bɛ wala ka bɛɛ lajɛlen fɔ a y'u tɔgɔ k'u wele ka ladilikan minnu f'u ye kɛnɛ in ka sanu ka se yan nɔ ma u bɛɛ de tɛmɛna kelen a bɛɛ lajɛlen de tɛmɛna u ye min fɔ walahi ni baara nɛna ka nin kɛ nin n y'o de fɔ n ko ni baraji n ko mɔgɔ t'a dɔn Ayisa karamɔgɔ muso bɛɛ lajɛlen k'a fo ni k'u bɛɛ lajɛlen fo ni kɛnɛ kan yan k'u bɛɛ lajɛlen fo mɛ baara min na walahi ala k'a fɔ a ye a di ne sara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ayisa Kulubali k'i fo k'i barika da nin Kokajɛ ko in na k'i fo k'i barika da a bɛ min ɲini ala fɛ ala ka nɔgɔya aw ye ya Rabbi Allah karamɔgɔ n'a ka denbaya an b'a ɲini masa aramani fɛ u n'u ka denw u bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na sisan u bɛ fan bɛɛ fɛ an b'a ɲini ala ka segin n'u ɲuman ye laɲini wala ka bɛɛ lajɛlen sabati an b'a ɲini Kokajɛ denmisɛnninw fɛ a y'aw sen da aw baw sen da nɔ la aw baw tɛmɛna sisan olu ye min kɛ aw fana k'aw sen da aw yɛrɛ bi tɛmɛ u la yɛrɛ baara min kɛra yan nɔ bi ni ala sɔnna a ma a bɛ tɛmɛ u la balo de fɔra o mɔgɔ den n'a tɛmɛn'i la ko bɛɛ de ka ɲi ko bɛɛ de ɲana an bɛ ala fo ka ala barika da ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo hakɛto bɛɛ ni ka sɔli ala yɛrɛ. An b'an ka kuma daminɛ ni an karamɔgɔ foli ye karamɔgɔ min ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ ka kɔntina kan karamɔgɔ min ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ ka jamana kan karamɔgɔ min ɲɔgɔn tɛ kalanden wɛrɛ bolo ni Jamiyatul Ansarudine tɛ an bɛ an karamɔgɔ Haidara fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen o mana bɔ yen an b'an ka foli lase an baw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la tante Ayisa Kulubali ale min kɛra Kokajɛ initiateur ye bi tile na denmansaw n'u denw tɛ kuma la kosɛbɛ nka ni ne ba ye hakilina sɔrɔ ka Kokajɛ sigi pour que o ka se ka kɛ musow conseiller ka ɲa ka musow kɛ muso sɛbɛ u ka duw kɔnɔna la ka musow kɛ muso sɛbɛ u ka cɛlasigiw la ka musow kɛ muso sɛbɛ jamana dugu kɔnɔna la jamana kɔnɔna la vraiment an b'a fɔ an ba ma k'a ni ce ni initiative la o mana bɔ yen an ka foli bɛ na Kokajɛ musobaw yɛrɛ ma vraiment kuma foyi tɛ ne bolo ni foli tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kokajɛ junior an b'a fɔ présidente Jire vraiment a n'a ka mɔgɔw u k'u jija conseil minnu bɛ ka di u ka baara kɛ n'a ye u ka baara kɛ n'a ye c'est à dire depuis an sigira an bɛ ka kuma fɛn fɛn foyi de tɛ ni jujɔ kumaw tɛ ne b'a dɔn aw bɛ baara kɛ ni ka kɛ exemple ye fo donna ni cɛ min yɛrɛ ko k'a bɛ muso furu ni Kokajɛ muso ta k'a fɔ k'a t'a la a bɛ se ka kɛ inchallah o mana bɔ yen an bɛ appel lancer nin yɔrɔ in na surtout sifinnakaw c'est à dire bɛɛ k'a ɲini ka Kokajɛ yɔrɔ dɔn ka don Kokajɛ la parce que jɛkulu min ka hakilina de ye ka musow ka dukɔnɔsigiw sabati ka musow kɛ duwawudenw ye ka musow kɛ musow ye minnu b'u cɛw barika sɔrɔ ka den barikamaw wolo vraiment a ka kan bɛɛ ka Kokajɛ ɲini k'i inscrire Kokajɛ la o mana bɔ yen an bɛ foli de kɛ vraiment ne yɛrɛ kɔni n content don an ye garibu ye k'an y'an ka woni kɔnɔ k'an kɛ ni ɲɔgɔn kɛnɛ belebeleba denfa ye vraiment a diyara an ye a bɛnna an ma
nin kɛnɛ na an b'a fɔ kokaja musobaw ye an ka dayɛlɛlen don aw ye ɛri an ka dayɛlɛlen don aw ye wa ni inshallah tant an bɛ dugukolo in kan da in tɛ tugu inshallah donc an bɛ dugawu de kɛ ka kuma kun cɛ parce que temps taara ne ba vraiment i mago bɛ kokaja ka se yɔrɔ o yɔrɔ ala k'a tɛmɛ yen bɛɛ kan succès an t'a fɔ succès mondial an t'a fɔ succès an b'a fɔ succès interplanétaire ala k'a nɔgɔya kokaja ye vraiment ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati ciba kanu kɔsɔn an b'a fo don o don Haidara foli tɛ ban ale min kɛla nin kɛnɛ ni sababu ɲuman ye n'i y'a mɛn ko kokaja Haidara lamani don Haidara min ye anw tatɔ sɔrɔ jahanama kɔnɔ k'an bolo minɛ ko nin tɛ sira ye ko sira filɛ n'an ye Haidara fo an bɛ tanti Aisha fo ani sirifila du bɛɛ lajɛlen ka Mimi n'a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen fo ka kokaja biro bɛɛ lajɛlen fo ka an baarakɛɲɔgɔnw fo minnu nana ka na kɛnɛ ni bonya anw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka baara n'o ye Sumayila ye Sumayila anw ka chef de don chef min de don a ka foli tɛ fɔ ka ban n'i taara anw ni Sumayila sɔrɔ i b'a miiri ko an ye teri ɲɔgɔnmaw ye cogo min na a ye anw bonya a ye ko to an ta la a ye an lamɛn n'an ye Sumayila fo an bɛ kokaja denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛna n kɔntanna nin kɛnɛ nin kɔnɔ sanu tɛ nin sɔrɔ wari tɛ nin sɔrɔ ka kɛ nin kɛnɛ sugu marraine ye c'est pas donné à tout le monde donc an bɛ kokaja denmisɛnninw fo laɲini min ye halisa ala ka o sabati an b'an ka sponsor officiel fo n'o ye Samamonɛ ye an ma wuli fiyewu ko Samamonɛ i yɛrɛ ta kokaja ma wuli fiyewu ni Samamonɛ ma wuli anw nɔfɛ n ye Samamonɛ fo n bɛ n balimaw fo commencé n'a dɔgɔninw depuis sɔgɔma u bɛ n nɔfɛ kɛnɛ kɔnɔ ni y'u fo n tɛ ɲinɛ ATT bu musobaw kɔ les dames de fer aw min y'a sen bɔ a kɔnɔ ka na k'a bɛ na ne soutenir n bɛ aw fo ka Ansadine mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ yɛrɛ la kuma fosi t'an da bi foli kɔ ka bɔ kuma kɔnɔ k'a fɔ ko nin ɲɔgɔnna caman ala k'a yira an na ni défaut min yera la ni degun min yera la k'o hakɛto ɲini jama fɛ ka présidente n'a ka jama bɛɛ lajɛlen fo n'o ye présidente nationale ye tanti Aisha n'a ka jama bɛɛ lajɛlen ka tanti Abi fo an da sela min tɔgɔ ma an da ma se min tɔgɔ ma foli b'u bɛɛ lajɛlen ka f'u ma k'u ni ce u ni baraji ala ka san wɛrɛ ta yira an na vive kokaja vive Ansadine n tɛna se ka bɔ kuma kɔnɔ ɲuman monsieur Diallo fo parce que n'i y'a mɛn ko i donni ta la ɲuman dɔnbaga ɲuman de b'i la ale min bɛ jɛ ka sira d'a ma an ka se ka nin sira in tagama an b'a fɔ ani a balimaw bɛɛ lajɛlen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ kɔnɔna na waleɲumandɔn jɔnjɔn tara ka di maa cɛsirilenw ma minnu ka wuli ka jɔ an'u ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ baara in taako ɲuman na ani a tɛmɛcogo ɲuman na wa o cogoya kelen na jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin an ba ma Haidara Aisha Kulubali k'a sababuya kɛ a ka hakilina ɲuman ani a ka wuli ka jɔ an'a ka cɛsiri bɛsɛya wale o bɛ se ka sabati an balakaw la alisilamɛ musow la kɛrɛnkɛrɛnniya la wa u ka furuso sigi a bɛ se ka nɔgɔya u bolo ni jogo ɲuman minnu kɛlen ye ani wale ɲuman minnu matarafali ye ka sanga ni a ka bilasiraliw ani a ka wuli ka jɔw ye kɛnɛ in nɔrɔ jidi la ni an ka shirifimuso ye Seyida Mimi Haidara a fɛnɛ bɔra k'a ka bilasiralikanw an'a ka nisɔndiyakanw lase kɛnɛ in kɔnɔna na ayiwa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli wa sallim وزد وبارك وكرم ومجد على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله kuma janke wakati cogoya kama an bɛ ala fo ka ala barikada ala min sɔnna ka bɛ yira an na ala min sɔnna ka laɲini kɛ sɔrɔ fɛn ye an b'o ala fo ka wale ɲuman dɔn a ka latigɛ ɲuman na an ye o kɔfɛ an bɛ sɔli kɛ rasul ka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a n'a somɔgɔ saniman bɛɛ lajɛlen ye Mamadu Mustafa min cili kɛra danfɛn bɛɛ lajɛlen ma hinɛ ye ni ala yɛrɛ b'o fɔ an ɲɛna ko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin kɔfɛ an bɛ sɔli ɲini kisi ani tanga ɲini a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye a n'a ka sahabaw la ɲumanw ani mɔgɔ minnu kɛra nɔfɛtugubaga ye fo ka taa se lahara jɔdon ma yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen ye o la bi kuma jan tɛ yen wagati tagara
ka sigi fo cɛw musow denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba fɛn o fɛn bɔra i ka so ka na nin kɛnɛ in kan ka na lamɛnni kɛ kokajɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen ka daminɛ ɲɛmɔgɔw la cɛmanw na musomanw na fo ka taa se mamuru bɛɛ lajɛlen ma an ka foli bɛ aw bɛɛ ye bi an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ an fa nɔfɛtugu kɛnɛ kan min ye Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ye an bɛ ale ka jogobaw nɔfɛtugu kɛnɛ kan ale ye fɛn minnu bila sen kan k'olu lawaleya ani k'u sira tagama an bɛ o kɛnɛba dɔ kan an bɛ an ba min fana ka kɛnɛ kan n'o ye tanti Aisha Kulibali ye an bɛ foli lase an ba bɛɛ lajɛlen ma tanti Jara bɛ yan ka daminɛ a la ka taa se a dɔgɔnin bɛɛ lajɛlen ma an b'u bɛɛ fo dante foli min na an b'u fo u ka wulikajɔ la wagati bɛɛ lajɛlen na silamɛya tɔgɔ la silamɛya ye silamɛdenw ye ani u furucɛ dɛmɛli la Ala ka diinɛ dɛmɛli sira kan an b'u fo sini kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'a da n'u ma Ala k'a ɲɛmɛ o la o kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ tanti Aisha de ka kɛnɛ kan min ye kokajɛ ye ni ko kokajɛ bɛɛ lajɛlen hakili bɛ jigin tanti Aisha Kulibali de la témoignages kɛra a ka ca mais ne bɛ min fɔ bi ladegeli yɔrɔ dan kɛra adamaden yɛrɛ ye quoi tanti Aisha ye musow fara ɲɔgɔn kan jama farali ma nɔgɔ ɲɔgɔn kan mɔgɔ bɛ se ka jama mara i bɛ taa sɔrɔ siga t'a la sabali yɛrɛ de kelen don k'a tigi labɔ fɔlɔ jango musow farali ɲɔgɔn kan a ma nɔgɔ a bɛ kɛ ni hakili dan ye ani sabali tɛ mɔgɔ la i tɛ se ka kɛ muso ɲɛmɔgɔ ye donc sabali belebeleba bɛ tanti Aisha la anw minnu y'a denw ye anw bɛ se ka o seereya tanti Aisha sabali la fɛnw kɔrɔ a n'a bɛ ka fɛnw sabali a ka bon hakili ma muso ka dɔgɔ min bɛ se ka ɲɔgɔnna kɛ an b'a fo a ka sabali la ka tila k'a fo dilanni fana la wallahi ne ɲɛ ɲagara tanti Aisha ka dilanni na ni i ni mɔgɔ dɔ sera ɲɔgɔn ma hali anw yɛrɛ dama ni fɔnkɔɲɔgɔnya dɔ donna ani ɲɔgɔn cɛ c'est à dire e yɛrɛ bɛ se k'a bila i kunna ko karisa ye nin kɛnɛ k'a dabɔ a kama mais billahi tanti Aisha b'a f'i ye dɔrɔn de a m'a dabɔ a kama sa a ka faamu de ma s'a yɔrɔ la kana miiri k'a y'a kila juguya kama dɛ o tɛ a ka faamu de ma s'a ma donc o ye dilannikɛla de ye parce que ni mɔgɔ dɔ don n'a y'a diya i bolo a y'a dabɔ a kama de a ye nin kila juguya de kama i fana bɛ fitina a tigi kɔrɔ mais n'a fɔra ye ko mɔgɔ dɔ ye nin kila faamu dɔgɔya de y'a s'a ma hali dimi min bɛ e la a bɛ bɔ i la donc an b'a fo o dilanni na quoi donc muso kan ka kɛ tan de sabalibaga ani dilannikɛbaga du kɔnɔ muso o muso n'i kɛra dilannikɛbaga ye du kɔnɔ c'est à dire Ala b'a tugu i yɛrɛ si la surtout ni du ka bon o la wagati tagara mɔgɔw tagayɔrɔ ka jan ne bɛ n ka kuma in laban ni kuma kelen ye n ye kumalaw bɛɛ lamɛn mais kuma kelen bɛ yen o ma tɛmɛ ne tulo kan an balimakɛ dɔ kumana ko éducation kɔnɔna la n'o ye mara kɔnɔna ye ko mɔgɔ kan ka k'i jija ka da i den na genre ka jogo don a la fo e yɛrɛ ka danaya sɔrɔ i den kan ni o kɛra a bɛ bɔ ka taa yɔrɔ min na siga t'a la yen du mɔgɔw fana bɛ da la mais depuis den min ma bɔ e yɛrɛ ka du kɔnɔ i dalen t'a la siga t'a la a bɛ taa sigi min na olu fana tɛ se ka danaya yɔrɔ sɔrɔ a la nin kuma in ye kumaba de ye wa mɔgɔ fana si tɛ se ka den éduquer k'a kɛ danaya mɔgɔ ye ko mɔgɔ bɛ se ka danaya da kan walima k'i yɛrɛ bɛ fierté kɛ ni den ye k'i dalen don a la f'a k'a sɔrɔ bangebaga yɛrɛ de fɔra ye danaya mɔgɔ ye ni ma ɲɛ bɛ jogo o jogo don mɔgɔ la a k'a sɔrɔ n'a tigi y'a kunkɔrɔta k'e yɛrɛ fana lajɛ a k'a sɔrɔ a jogoba bɛɛ dafalen bɛ e yɛrɛ la denw k'i lamɛn a bɛ dépend i yɛrɛ fana comportement na n'i ko i den kana kɛ nkalontigɛla i yɛrɛ kana nkalon tigɛ i den ɲɛna o défaut ba de bɛ anw na an b'a fɔ an tɛ fɛ an denw ka kɛ min ye i b'a sɔrɔ a jogo fɔlɔ bɛ anw yɛrɛ de la surtout anw musolakaw n'an ye juruw ta k'an sigi ni jurumanitigi mankan bɔra dɔrɔn anw de b'a fɔ denmisɛnninw ye a fɔ a ɲɛna ko n tɛ yen a fɔ jurumanitigi ɲɛna ko ne tɛ so o b'a sɔrɔ e bɛ so kɔnɔ bon e yɛrɛ fɔlɔ de ye nkalontigɛ yira i den na wa walima jɔn y'a yira la i yɛrɛ fɔlɔ de y'a yira la walima u bɛ bɔ k'a sɔrɔ u cɛw t'a kalama muso bɛ bɔ ka boli ka taa yɔrɔ dɔ la ka boli ka na bɛn k'a sɔrɔ cɛ ma segin a b'a fɔ den ɲɛna n'i fa nana kana fɔ a ɲɛna ko n bɔra walima n'i fa ye ɲininkali kɛ kana fɔ a ɲɛna ko n bɔra dɛ jɔn ye nkalontigɛ yira den na jɔn ye janfa yira den na ba yɛrɛ fɔlɔ de y'a kɛ donc i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ éduquer ni ɲumanya sira ye f'a ka sɔrɔ a yɛrɛ fana ye danaya sɔrɔ i la n'a ye danaya sɔrɔ i la e yɛrɛ bɛ se k'ale lamɔgɔ kɛ den ye danaya bɛ se ka da den min kan don dɔ la ko ji ani tasuma ani danaya u saba wulila k'u bɛ t'u senna yala u taara se kungoda la ji k'u ma ko ni ne tununa aw la
n'a ye nɛɛma ye yɔrɔ o yɔrɔ ne ji bɛ n'i ye yɔrɔ yɔrɔ ka yɔrɔ sumayalen don k'a nɛɛmalen don ko siga t'a la ji bɛ o yɔrɔ la tasuma ko ni ne tununa aw la kungo in kɔnɔ n'aw ma ne ye n'aw ye sisi ye yɔrɔ o yɔrɔ n'a ye sisi ye fan o fan fɛ a ye da la tasuma bɛ yen parce que ko n'i ye sisi ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ tasuma b'a jukɔrɔ u ko danaya sisan e ka kuma n'e tununa m'e sɔrɔ min danaya ko non ni ne tununa ka bɔ yɔrɔ min ne tɛ segin ka na ye tuguni donc o kɔrɔ ye mun ye danaya ti da mɔgɔ ka siɲɛ fila mɔgɔ n'a dar'i la n'a y'i minɛ n'a bolo fila ye n'i ye danaya tiɲɛ ko kɛ n'a y'i bila a bɛ se ka mɔgɔya de kɛ sa mais fo lahara tigi ti da i la tuguni donc an ka danaya kɔlɔsi an ka danaya kɔlɔsi an ka furusow kɔnɔ an ka kɔlɔsi an ka balimayaw kɔnɔ an ka kɔlɔsi an ka tɔn kɔnɔ mɔgɔ dar'i la k'a gundo fɔ i ye kana tigi gundo bɔrɔtɔ mɔgɔ dar'i la k'a ka fɛn dɔ kalifa i ma kana sɔn a tigi ka s'a ka kalifa ma k'a sɔrɔ e bolo sera a ma kana taa juru ta mɔgɔ bolo ko nin don in na n b'a sara i yɛrɛ b'a dɔn i tɛ se fiyewu k'a sara mais e y'a fɔ ko nin don in na n b'a sara ni a janyara a tigi nana i kɔ siɲɛ kelen siɲɛ fila e tɛ k'a ka danaya mɔgɔ ye tugun hali ni sɛgɛ bɛ n'e faga siɲɛ wɛrɛ n'i nana k'a ka juru wɛrɛ don a tɛ sɔn parce que a y'i bila danabaliya minɛn kɔnɔ ala k'an bɛɛ sababa ma an b'a ɲini ala fɛ ni sigiɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala k'a yira ni aw la a jɔra min kama n'o ye furusow ka sabati yarabi ala ka furusow sabati a sigira min kama n'o ye ka denbaya lakanda ye ka éducation ɲuman di denw ma yarabi ala k'a sabati a jɔra min fana kama n'o ye saniya ye ko musow ka ko k'u jɛ k'u kasaw ja k'u mandiya u cɛw ye ala k'o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye ala k'an jurumu yafa nin baara in kelen-kelen nin bɛ anw bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ye an bɛ sigi sigiyɔrɔ fɛn o fɛn la an bɛɛ lajɛlen ye Tana Aicha ɲɔgɔnna de ka kuma musow fɛ denbaya kan ka ladon cogo di cɛ kan ka ladon cogo di denw kan ka ladon cogo di an bɛ sinamusoyaw la sinaya la an kan ka ɲɔgɔn minɛ cogo di fɛn belebeleba dɔ fana bɛ yen min ye denmisɛnninw donni ye sinaya la ne baw an kana sɔn a ma ka denmisɛnnin lamɔ k'a bɛ a bas âge ni sinaya hakilina ye a bɛ jouer den yɛrɛ kan parce que a bɛ lamɔ e ka du kɔnɔ ni sinaya hakilina min ye hali n'a taara yɔrɔ wɛrɛ n'a ma sina sɔrɔ a yɛrɛ la a b'a kan sinamuso k'a sinamuso ye parce que o b'a sɔrɔ ale degera o de la esprit dɔ de nana la min nana ni concurrence ye juguya nin ye ne sinamuso de ye n t'a fɛ a fana tɛ n fɛ donc ne y'i den lamɔ ni o ye a ba sinamuso de ye nin ye bilahi dɔw yɛrɛ bɛ n'a fɔra ko a ba sinamuso kama a tɛ foyi ye bilen jugu kɔ parce que u lamɔna n'o hakilina de ye donc n'u fana taara u cɛ so la u bɛ t'o kelen de lawaleya donc sinaya minnu b'an cɛ n'an sera ka dilan o don n'an ma se k'a dilan a ye denmisɛnninw sen bɔ a la sinon a bɛ tila ka jouer denmisɛnninw ka ɲɛnamaya kan ala k'an bɛɛ sababa ma n'i ye nin jama in ye ka nin éducation in ye min donna ansaru denw na k'a fɔ ko mɔgɔ kelen de sera ka nin kɛ a tigi ni foli ka kan an bɛ usasi fo a ka kɔnɔna jɛlenya la ka tila k'a fɔ sabali min bɛ mɔgɔ mɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ i ta bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bila usasi ka bara kɔnɔ a t'a fa wallahi a t'a fa bi bi in na usasi sera yɔrɔ min na ni sabali kun tɛ a kun tɛ bi ye quoi a tɔɲɔna don dɔw la se yɛrɛ kun b'a ye mais a y'a to ala ma hali sini sɔgɔma don dɔw gɛlɛyara mais alhamdulilahi rabbil alamin bi mais hali sini usasi bɛ ka tɔɲɔ a bɛ ka tɔɲɔ a bɛ ka dɔgɔya a den filaw n'a mɔden filaw fɛ mais mɔgɔ kelen ma datugu kaso la ko Aidara nɔfɛ o ma kɛ fo n'a sɔrɔ a t'a kalama mais mun y'o kɛ sabali sabali min b'a la o de y'a to don dɔ la kuma la de y'o fɔ ko bilahi ko karamɔgɔ sabali min bɛ e la ko ala m'a fɔ kira m'a fɔ wa an m'a ye kira la an m'a ye nabi ɲuman na parce que a ka sabali sera niveau min na donc an b'a fɔ k'a barikada o la a ye éducation min ale ka diɲɛlatigɛ bɛnna jogo dilanni de ma seli in de tun bɛ yen ani sun ni jaga ni san o san magataga mais ale ka ɲɛnamaya bɛnna mun de ma ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ sigi fɛn dɔ de kan n'o y'a jɛ ko a bɛɛ tiɲɛnen don kana da sutura ma de i kunkolo datugu f'i sen ye n'a y'a sɔrɔ dusukun ma ɲi fu de b'i bolo kana da seli ma ko seli fo k'i den fin n'a y'a sɔrɔ seli dir'i ma jogo ɲumanya min kama n'o ma sabati la k'i ka seli ye fu de Aidara ye nin fɔ an ye wa an y'a mɛn an y'a faamuya fana an b'a ɲini ala fɛ sini kɛnɛ bɛ ala bolo ala k'o dan ma ala k'a ɲɛ mɛn a la k'an ka sponsor officiel fo min ye sama mɔnɛ k'an ka parrain fo alhamdulillah an ka parrain monsieur Tarawele Tana Aicha bɔra k'a fɔ cogo min an b'a fɔ bonyaw bɛɛ lajɛlen na a ye min kɛ a ni ce ala k'a sara ala k'a ɲɛ mɛn a la k'an ka marraine fana fo n'o ye an yɛrɛ denmuso ye n'o ye Baye Kulubali ye donc an bɛ Kulubali la bɛɛ fo yan yarabi ala ka hamiw dilan sini kɛnɛ labanko ɲuman ala k'a dan n'aw ma yarabi furuso sabali ala k'a dan n'aw ma garisɛgɛ ɲuman bɛ ala bolo ala k'a dan n'aw ma an denw ala k'u laɲa
ala k'u sabati ala k'u sabati ala k'u sabati minnu ma baara sɔrɔ yarabi ala ka baara ɲuman d'u ma minnu ma furu sɔrɔ ala ka furu yɔrɔ ɲuman d'u ma. An sera ka fitini min fara ɲɔgɔn kan k'o lase aw ma o de tun bɛ tali kɛ nin na ka bɔ Bangɔni Janginɛbugu la Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru Jabala la ka bɛn février kalo ma san 2026 k'u ka jɛ junior u ye séminaire ba min boloda. Alhamdulillah ni ɲinɛ bɛnna baara ninnu ta ko filanan ma an bɔra ka baara ninnu ja de yira aw la sisan. An bɛ ala deli bilasiralikan minnu dira kɛnɛ in kɔnɔna na ala k'a mɛn tulo ɲuman di an ma k'a mɛn ka tila k'a ta ka baara kɛ ala k'o nɔgɔya an ma k'o ka jɛ a hakilina ɲuman min ye an ba de ye Haidara Aisha Kulubali. An b'a ɲini ala fɛ ala k'an ba sara ni hɛrɛ ye ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye ala k'an n'a kisi ala k'an n'a tanga ani sirifila denbaya kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'an ka foli ni wale ɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma an fa ani an karamɔgɔ Hadrat Janab Asayid Sherif Usman Madani Haidara. An bɛ ala deli sija ni kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o di ni cɛkɔrɔba ɲuman ma ala k'a ɲɛmɛ ala ka duwawudenw ta ka ɲɛsin an ka ba Maliba a basigili ani a kolosumali ka jamana in kalifa ala la ka jamana kɔnɔdenw kalifa ala la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala ka chideme tinya wilila sara